Ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye Abdoulaye Diop ale bɛ don Mali kɔnɔ bi a taara Mali kunna wolo i y'a faamuya bala Nations Unies na ale bɛ segin ka don Mali kɔnɔ bi an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ i ka taa Abdoulaye Diop kunbɛn Ben de cerveau ninnu y'a ko labɛn caravane bɛ kɛ bi i y'a faamuya bala ka bɔ aéroport la ka taa fo place de l'indépendance la an b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ fɛ mɔgɔ si kana to ko bɛɛ ka bɔ ka taa Abdoulaye Diop kunbɛn komi an taara Sogɛli kunbɛn cogo min na komi an taara Abdoulaye Mayiga kunbɛn cogo min na an bɛɛ ka bɔ ka taa Abdoulaye Diop kunbɛn parce que a ye faso kunna wolo ka faso segin a danbe kɔnɔ ka o ni mɔgɔw k'u frappe bɛrɛbɛrɛ i y'a faamuya bala Mali guerre wulila cogo min na Mali cira cogo min na Américains ye Kadafi faga cogo min na a y'i da don nin na ka nin bɛɛ walawala ka Américains ni jugu sago ninnu k'u bila o place la bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ an ka foli bɛ Abdoulaye Diop ye ka ɲini an kanubagaw fɛ mɔgɔ kana to kɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ bi le 23 o ye bi de jumadon à partir de 14h Abdoulaye Diop sen bɛ cu Mali aéroport la a k'a sɔrɔ maliyɛnden bɛɛ jɔlen de k'a kɔnɔ i y'a faamuya bala k'a sɛnsɛn ka taa fɔ a ka daga la taara faso segin a danbe kɔnɔ ka faso kunna wolo Asimi y'a bila baara fɛn fɛn na a y'a k'a kɛ cogo la ni mɔgɔ dun ye baara ɲuman kɛ mɔgɔw kan ka tigi wali ɲuman dɔn de i y'a faamuya bala n'i ye mɔgɔ bila baara la n'a y'a k'a kɛ cogo la i kan ka diya don a yɛrɛ la Abdoulaye Diop diya bɛ se ka don a yɛrɛ la cogo jumɛn o ye de jama ka bɔ jama min ɲɔgɔn ma deli ka bɔ ka taa Abdoulaye Diop ka taa kunbɛn i y'a faamuya bala ka a diya don a yɛrɛ bolo walasa n'a bilala nin baara la tuguni a ka se ka fɛn kɛ min ka bon ni nin fana ye MINUSMA o y'an tɔɲɔ o y'an faso ci o y'an faso danbe bɔ a la Abdoulaye Diop taara Nations Unies na k'u cancan ka tila k'u gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ an bɛɛ ka bɔ ka taa Abdoulaye Diop kunbɛn n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye élection ye an ye élection min kɛ dimanche tɛmɛnen référendum i y'a faamuya b'a la an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ko CDM je crois que sɔrɔdasiw ka jɛkulu dɔ don mɔgɔ fɛn fɛn n'i ye molobaliya ta ka ɲɛsin faso ma olu fana bɛ wuli i contre la walima u bɛ plainte de contre la a kɔni i y'a faamuya b'a la u y'u ɲɛsin mɔgɔ fɛn fɛn ma o y'i saba fɔ lahara o wulila mɔgɔ fɛn fɛn kama o ma dɛsɛ i la CDM fana olu wulila Amadu Dunga kama ko a ka gɛn ka bɔ primature la an bɛna an da don o fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Ousmane Traoré du OMT olu fana bɛ wuli ka jɔ la mɔgɔ minnu bɛ ka nin élection lagosi i y'a faamuya bala élection min yɛrɛ jaabi ma bɔ fɔlɔ ka wuli ka nkalon tigɛ a kɛra nkalon kan de a ma kɛ Kidali de a ma kɛ yan Ousmane Traoré ninnu fana wulila ka taa i y'a faamuya bala communiqué la ka taa plainte don walasa mɔgɔ minnu bɛ ka juguya ta ka faso sɛgɛrɛ u ka intérêt nɔfɛ u bɛ ka kuma minnu fɔ k'u ka na n'a dalilu ye Mali bɛ jɔ Mali bɛ diya ni waati man ta an tɛgɛ ma Sadio Kamara ale fana risika minnu bɛ an fɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ ka faso segin a danbe kɔnɔ n'o bɛ ka an dɛmɛ lakana la ni coopération wanya ka ɲi Sadio Kamara fana médaille di risilaka minnu bɛ an bolo n'o bɛ ka an jigi tugu bi n'o bɛ ka an kunna wolo n'o bɛ ka an sutura Sadio Kamara ye médaille di olu ma an b'a an da don o fana la voilà mais yan'an ka taa o yɔrɔ bɛɛ la an bɛna kuma an ka cɛkɔrɔba kan Imam Diko le Sage ne yɛrɛ fa ne bɛ min fɔ an ka cɛkɔrɔba ye parce que kunun kuma cayara ko a ka passeport minɛra la a donna ta bɔra ta o bɛ ɲɔgɔn wele la an ka fara ɲɔgɔn kan nin ma bɛn a petiti patata i y'a faamuya b'a la o bɛ kuma caman na ne bɛ min fɔ cɛkɔrɔba ye dɔrɔn a ka to a ka misiri kɔnɔ bonya bɛ o de la karama b'o o de la hɛrɛ b'o o de la an bɛ min fɔ an ka cɛkɔrɔba ye Imam Diko a ka to a ka misiri kɔnɔ mɔgɔ jugu n'a kɛra lajiyabaga ye i ma tila fɔlɔ dɛ politisiyɛnw de bɛ ci dugu ma walasa ka cɛkɔrɔba kɛ u ka kɛlɛkɛbere ye nin bɛɛ preuve b'an bolo politisiyɛnw de bɛ ci dugu ma walasa u bɛ se ka cɛkɔrɔba kɛ u ka kɛlɛkɛbere ye cogo min na cɛkɔrɔba ne bɛ min f'u ye walahi ko ka di ne ye ne b'i fɛ wa an ka dɔgɔyama fana tɛna s'i ma parce que i ye n fa de i ye fɛn caman kɛ Mali ye i ye baara caman fana kɛ i y'a faamuya bala an tɛna ɲinɛ o kɔ wa an tɛna kɛ fisurunwale fana ye mais i bɛ ka taa terrain min k'a bila nin sɔrɔdasi ninnu tɛ se ka kɛlɛ dɛ kɛlɛ cogo t'u la e yɛrɛ c'est à dire que M5 ye kɛlɛ kɛ fɛn fɛn nɔfɛ M5 ye wulikajɔ kɛ fɛn fɛn nɔfɛ nin sɔrɔdasi ninnu bɛ k'a bɛɛ kɛ ni Mali ko don ninnu kɛlɛkun la question est la vieux père e de ko yan ko waati dɔ sera an ka tiɲɛ fɔ Faransi ye
Nin sɔrɔsiw ni ye tiɲɛ fɔ faransi de fo ka tila ka faransi gɛn e de ko yan ko faso nafolo k'a taara don i y'a faamuya wala blende o carton bi nɛgɛ bɛ ka san nɛgɛ bɛ ka san bi a ka bon hakili ma wari fɛn fɛn dira nin fanga in ma u y'a don minɛn ɲuman de la o bɛ ka kɛ faso kɔnɔ Imam Dicko ni Mali ko don Mali bɛ ka jɔ ni Mali ko don baara bɛ ka kɛ mais i bɛ ka glisser ka taa terrain min ka cɛkɔrɔba parce que o don ne y'i ka discours min lamɛn i y'a faamuya bala hɛni min b'i la ka ɲɛsin nin fanga in ma hali i k'a bila i ka to i ka misiri kɔnɔ mɔgɔ caman tun bɛ e nɔfɛ mɔgɔ caman tun bɛ ka video kɛ ka e dɛmɛ bi olu bɛɛ bɛ min olu si t'i kɔ dɛ parce que tiɲɛ ye Ala de i kanubaga tun ka ca kunu a kunu i y'a faamuya bala i tun bɛ tiɲɛ de kan bi i bɛ ka taa sira min kan maliyɛndenw b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ko tɛ ɲɛ t'a la bɛɛ bɛ ka jigin ka bɔ terrain kɔnɔ a i ka hɛrɛ bɛ min na cɛkɔrɔba tu i ka misiri kɔnɔ i k'i sen bɔ politiki la i k'i sen bɔ semasi ko ninnu na nin semasi de bɛ k'i pousser k'i bila kojugu la i bɛ ka bɔli fɛn fɛn kɛ i y'a faamuya bala semasi de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ i sen bɔ politiki la i y'a faamuya bala i ka to i ka misiri kɔnɔ ko Ibrahim Ouattara i sen bɔ politiki la i ka to i ka misiri kɔnɔ i y'a faamuya bala ko Abdoulaye Goïta i sen bɔ politiki la i ka to i ka misiri kɔnɔ komi karamɔgɔ tɔw mais i bɛ ka taa terrain min kan i y'a faamuya bala i ka hɛrɛ t'a la i yɛrɛ y'a fɔ yan jamana kɔnɔden fanba bɛ ko min na e bɛ to o ko kɔfɛ i y'a faamuya bala jamana kɔnɔden fanba bɛ ko min na e b'o ko bonya mais nin waati in na i bɛ ka bɔ tuguni dɛ masa kelen tile tɛ diɲɛ laban i ye fɛn caman de kɛ président fɛn fɛn nana i gɛrɛla bɛɛ la président fɛn fɛn nana yan a bɛɛ y'i bonya président fɛn fɛn nana yan a bɛɛ y'i sago k'i ye a masa kelen tile tɛ diɲɛ laban ninnu nana yan comment ça s'appelle Assimi ninnu nana waati min na o y'i fɔlɔ de gɛrɛ u yɛrɛ la fo i taara Mukutari Wan ta ka tila k'a fɔ k'o ye 10 millions d'i ma an kɔni t'a dɔn fɛn fɛn passera i ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Ala de b'a dɔn fɛn min passera e t'o fɔ ninnu fana t'o fɔ mais a kɔni n'i ye ninnu sogo d'i ma i b'a dun ne kɔni t'a dɔn ninnu ye fɛn fɛn k'i la mais olu si tɛ anw intéressé fɛn min bɛ anw intéressé bi o ye Mali ko de aw ye kɛlɛ kɛ kun fɛn fɛn kama ninnu bɛ ka baara kɛ bi aw bɔra yan Bubu Mayi wari donna blende la bi wari tɛ ka don blende la a bɛ ka don nɛgɛ la et comment ça s'appelle a tɛ ka don carton na a bɛ ka don nɛgɛ la aw bɔra yan ko faransi maɲi tiɲɛ ka fɔ faransi tiɲɛ fɔra faransi fo ka tila k'a gɛn faso nafolo tɛ ka buruja jamana bɛ ka segin a danbe kɔnɔ i t'a mɛn bi ko mɔgɔ sara moti i t'a mɛn bi ko kan jenina baara wariya ka ɲi a ka bon hakili ma ni Mali ko don cɛkɔrɔba walahi aw tun kan ka tugu ninnu kɔ parce que Mali bɛ ka jɔ bi Mali bɛ ka bonya mais aw bɛ ka taa sira min kan Mali ko tɛ maliyɛndenw tɛna tugu aw kɔ walahi i ma y'aw ko comment ça s'appelle ko laïcité bɛ constitution kɔnɔ a ma maliyɛnw bali ka voter dɛ kunu mɔgɔw tun bɛ aw lamɛn mɔgɔw tun bɛ aw bonya mais bi aw bɛ ka glisser ka taa sira min kan maliyɛndenw bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ Mali bɛ ka jɔ bi Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan i ma y'aw bɔra ko laïcité b'a kɔnɔ ko mɔgɔw kana voter mɔgɔw y'a voter wa comment ça s'appelle constitution tɛmɛna o b'a yira k'a fɔ nin fanga in bɛ tiɲɛ de kan malidenw b'a kɔ bi mɔgɔ tɛ se u la i ka hɛrɛ bɛ min na o ye ka to misiri kɔnɔ i ye dɔ kɛ jamana in kɔnɔ dɛ i ye dɔ kɛ jamana in kɔnɔ fɛn min bɛ aw kun na président min mana na k'a bagabaga a ka to ka wari don bɔrɔ kɔnɔ ka taa di aw ma président min mana na k'a bagabaga i y'a faamuya b'a la aw ka to k'aw diyaɲɛmɔgɔw di o tigi ma ka to ka jamana bila retard la a ye buwa sigi an kunna yan an y'aw wele jagoya ko aw kana buwa ta ka bɔ an kunna yan aw de ye buwa sigi an kunna buwa kɛra jugu sago ye ka fɛn caman sigi an kunna o ye jamana bila retard la o de tɛ kɛ tuguni quoi o de kɛ tuguni aw ye Mukutari Wan ninnu di yan mɔgɔ minnu delila ka faso ci u nana tuguni k'an bila retard la olu ma se ka to yen an y'olu bɔ yen an b'an si kɛ na a ye to aw ka misiri kɔnɔ denw wolo kun ye lafiya de samara don kun ye ŋɔni ka n'i sɔgɔ denw b'aw bolo bi u bɛ faso fɛ denw b'aw bolo bi faso kanu b'u la denw b'aw bolo bi u bɛ se ka faso in jɔ aw ka to aw ka misiri kɔnɔ ni Mali ko don walahi a ye to aw ka misiri kɔnɔ aw denw bɛ se ka aw jɔyɔrɔ fa mais n'aw ma to misiri kɔnɔ fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ parce que i bɛ ka bɔli fɛn fɛn kɛ
ni kumasulu te fente ka sɔrɔ la dɛ bɔli fɛn fɛn bɛ ka kɛ ni malo tɛ fente ka sɔrɔ la ani mangoya an bɛ min fɔ cɛkɔrɔba ye a k'a dabɔ nin fɛn sugu ninnu na a ka to a ka misiri kɔnɔ semasi mɔgɔ bɛ k'i poussé ani politisiyɛn minnu bɛ ka don i kan bi ko e de ye M5 kɛlɛ kɛ e de ye buwa boyi Asimi ninnu bɛ se ka na o ta e bolo cogo jumɛn Asimi ninnu bɛ se ka na place ta cogo jumɛn ka e bila kɛnɛ ma parce que nin kuma ninnu de bɛ ka fɔ cɛkɔrɔba ye ko ale de ye M5 kɛlɛ kɛ ale de ye buwa gɛn ka bɔ yen walahi i ye kɛlɛ kɛ M5 kɔnɔ e de sababu la buwa taara an tɛ k'i ma fisirinwale dɛ mais aw de ye buwa bila yen c'est normal aw tun kan ka buwa bɔ yen aw de nana ni buwa c'est normal aw de tun kan ka buwa bɔ yen parce que buwa ma faso jɔ buwa ma baara kɛ i y'a faamuya b'a la an taara aw nɔfɛ aw nana fara an kan ka buwa bɔ yen i y'a faamuya b'a la sɔrɔdasiw ninnu nana fana o ye place di i ma mais kuma min bɛ ka fɔ ye ko e de y'i ka kɛlɛ kɛ ka buwa bɔ yen ko e man ka bila kɔfɛ nin cogo la ko e man ka kɛ bolokɔfɛ fɛn ye o de bɛ ka don cɛkɔrɔba tulo kɔnɔ o de bɛ ka fɔ cɛkɔrɔba ye ko a kana sigi dɛ ale de ye nin kɛlɛ kɛ pour que Asimi ninnu bɛ se ka na k'o kɛlɛ ta i y'a faamuya b'a la ka cɛkɔrɔba sen bɔ a la cɛkɔrɔba fɛn bɛɛ n'a tuma don kira sabalila fɛn bɛɛ kɛra kira la i ye kira mɔden de ye kira bɛ taabolo min kan i b'o don c'est à dire que i ye mɔgɔba de ye quoi ala ye sabali ni fɛn bɛɛ d'i ma c'est à dire que n'i ma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ nin fanga in na walima ni nin fanga in ma se ka k'i sago ye to i ka misiri kɔnɔ i ka dugawu kɛ i denw ye ninnu bɛ se k'a ɲɛnabɔ mais kuma minnu bɛ ka f'u ye k'i kana sigi dɛ ko nin ye e de ka ko ye nin ye e de ka kɛlɛ ye e de ye nin kɛlɛ in gagné mɔgɔ kana kɛ e bila kɛrɛfɛ nin cogo la k'i kana sɔn i ka wuli ka kɛlɛ kɛ ninnu bɛ se ka bɔ yen cogo min na a tɛ marché dɛ an bɛ Mali ko de la an tɛ mɔgɔ ko la dɛ ni ninnu tun tɛ ka baara kɛ walahi an tɛ k'i fɛ ni ninnu tun tɛ ka baara kɛ bila an t'u tɔgɔ fɔ yan mais an ye kɛlɛ kɛ kun fɛn fɛn kama a bɛɛ bɛ ka ɲɛnabɔ bi VPR a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛnabɔ bi o de bɛ ka f'u ye preuves b'an bolo dalilu b'an bolo i kana sigi dɛ o y'i kɛ bolokɔfɛ fɛn ye dɛ i y'i ka kɛlɛ kɛ o nana o kɛlɛ minɛ i la dɛ i kana sigi o de bɛ ka fɔ cɛkɔrɔba ye o de bɛ ka fɔ cɛkɔrɔba ye mɔgɔ minnu bɛ ka nin kuma ninnu fɔ ye i jugulamɔgɔw don dɛ o t'i fɛ bi o t'i fɛ sini to i ka misiri kɔnɔ i ka hɛrɛ b'o de la i ye fɛn caman kɛ jamana in kɔnɔ bonya caman dir'i ma fɛn caman kɛra i ye n'ala ko k'a ban waati sera a ban waati sera a tɛ karaba fana a tɛ se ka forcer fana ala mana fɛn fɛn ban waati sɛ o bɛ ban de ala de ko nin fanga in bɛ na ka e bila kɛrɛfɛ ka jamana jɔ ani k'i b'a karaba k'i bɛ bin nin fanga kan walima ka nin fanga in lagosi parce que kuma caman fɔra yan ils sont arrogants dɛ u tɛ mɔgɔ bonya dɛ a petite patata kuma caman fɔra yan i y'a faamuya b'a la an y'o bɛɛ mun an togo la parce que e ye cɛkɔrɔba de ye y'an fa de to i ka misiri kɔnɔ kana karaba kana fɛn kɛ ni force ye to i ka misiri kɔnɔ politisiyɛn minnu bɛ ka taa gɛrɛ i la bi mɔgɔ jugu n'a kɛra i lajɛyabaga i ma tila dɛ i ma tila dɛ mɔgɔ minnu ye mugu ci e dɛmɛbagaw la k'i dɛmɛbagaw faga i y'a faamuya b'a la ka ko bɛɛ da e kan n'o olu wulila bi an ka soutien b'i ye an b'i fɛ o bɛ fɛ k'i kɛ kɛlɛkɛbere de Asimi tɛ se ka kɛlɛ bi VPR walahi n bɛ n kali ala la ala min ka bon ka kali ma Asimi tɛ se ka kɛlɛ dɛ maliyɛnden bɛɛ b'a fɛ maliyɛnden bɛɛ b'a kɔ i ka hɛrɛ bɛ min na to i ka misiri kɔnɔ i ka hɛrɛ bɛ min na nin bila n'i m'a bila anw tɛna tugu i kɔ parce que anw tugura i kɔ kunu Mali ko de la anw y'i tɔgɔ fɔ yan Mali ko de la an y'a fɔ yan ko an fa de ye Imam Diko ye Mali ko de la parce que aw de ye misiriw yɛlɛma k'u kɛ kise ye ka buwa ta ka cogo an kunna buwa ma se ka ciga ci an taara aw nɔfɛ ko a ye doni min bila an kunna a ye taa aw doni ta ka bɔ an kunna aw nana an dɛmɛ o kɛlɛ la an ye tɛgɛrɛ fɔ aw kun k'aw ka fɛn bɛɛ ye ni o tɛmɛna Mali bɛ ka jɔ n'aw ko k'aw tɛ fɛ Mali ka jɔ aw ni anw tɛ don o da fɛ dɛ wa hara duman tɛna fɔ aw ye parce que an bɛ Mali don ko an tɛ mɔgɔ kɔ aw fɛn fɛn nana yan n'aw tugura ko a ye Mali ko de fɔ n'aw tun y'a ka du kuma fɔ an tɛ tugu aw si kɔ a ye nin fanga ye k'a to yen i y'a faamuya b'a la aw bɔtɔla M5 kɛlɛ la M5 kɛlɛ bɛ daminɛ don min na kuma minnu fɔra a bɛɛ b'an bolo yan aw ko ji tɛ yen ko mɔgɔw bɛ ka sa a donna ta bɔra ta kuma caman de fɔra wari donna carton na avion coulé au sol o si tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi faso nafolo tɛ ka sonya wari tɛ ka don blindé o carton na baara bɛɛ bɛ ka k'a kɛcogo la ni Mali ko don an kan ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo jumɛn mais Mali ko tɛ dɛ place ko don même kali ala la ala min ka bon ka kalile ma Mali ko tɛ place ko don laïcité ko tɛ place ko don voilà ni tiɲɛ nana k'a fɔ hali n'a bɛ yɛrɛ kun kan cɛkɔrɔba bɛ ka taa cogo min na vraiment a man di ne ye cɛkɔrɔba bɛ ka i y'a faamuya b'a la k'a bɛ ninnu kɛlɛ bi la an tɛ jɛn n'a ye
Ni maliko tun t'an tɛ kɛ ninnu fɛ. Don min na aw bɛ bɔ ko an ka wari de bɛ ka suɲa bi wari bɛ ka suɲa wa. Don min na aw bɛ bɔ ko buwa dɛsɛra de mais est-ce que ninnu dɛsɛra. Ninnu ma dɛsɛ dɛ baara bɛ ka kɛ Mali bɛ ka bonya bi. A n'an ma ninnu to yen fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ. A ye ninnu to yen k'an ka jamana jɔ. Ne b'o de f'u ye i kana giliser ka taa nin terrain in kan. I ka hɛrɛ t'a la dɛ mangoya de i ma ye depuis i y'i disi gosi nin fanga in na ni mangoya tɛ i ma foyi sɔrɔ. Depuis i y'i disi gosi nin fanga in na i nɔfɛmɔgɔ bɛɛ bɔ de kɔ an bɛɛ tun b'i kɔ an bɛɛ tun b'i fɛ yan mais an nana sigi k'an miiri ninnu bɛ tiɲɛ de kan tiɲɛ de ye Ala ye mɔgɔ tɛ se ka Ala kɛlɛ i y'a faamu a filɛ n'a fɔra ko ninnu de bɛ ka don cɛkɔrɔba kan bi ka Jatu Fofana comment ça s'appelle a tɔgɔ aw k'u lajɛ han ko mun ye Sefu Kɔnɛ ninnu fanga kɔrɔ mɔgɔ minnu ye cɛkɔrɔba danbe bɔ a la ka marifa ci cɛkɔrɔba kanubagaw la ka cɛkɔrɔba ka misiri jeni olu de bɛ ka gɛrɛ cɛkɔrɔba la bi k'a ka nin fanga kɛlɛ an bɛ taa min ni mɔgɔ jugu kɛra i lajɛbaga ye bilahi ma tila u bɛ fɛ k'i kɛ kɛlɛkɛbere de ni ninnu dun y'i poussé i kelen b'a malo ta de ni ninnu y'i poussé walahi i tɛ se bɛn kali ala la ala min ka bon ka kali ma nin fanga in tɛ se ka kɛlɛ bi diɲɛ bɛɛ bɛ nin fanga in fɛ parce que u bɛ ka baara de kɛ tiɲɛ kan i sen bɔ ni manamana ko ninnu na politisiyɛn ninnu ye k'u to yen semasi jugu sago den min sigiri i tɔgɔ la k'olu b'i dɛmɛ o tɛ k'i dɛmɛ dɛ o t'u fɛ o bɛ pilasi de nɔfɛ k'aw jimi fɔlɔ in de nana semasi a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a ye mɔgɔ fɔlɔ min kɛlɛ o kɛra e de a mɔgɔ minnu fana bɛ nin semasi kelen kɔnɔ o tɛ e fɛ bi o tɛ e fɛ sini o bɛ k'u ka intérêt de viser parce que a fɛn fɛn bɛ semasi in kɔnɔ a si ma place sɔrɔ o de kɛlɛ ni o mankan bɛ olu de bɛ k'e pousser ji dugu ma bɔ dɛ i y'i ka kɛlɛ kɛ dɛ o nana i ka kɛlɛ minɛ i la dɛ i y'i ka baara kɛ dɛ o nana o ɲɛmɔgɔya ta dɛ petite patata nin kuma sidɔnbali ninnu de bɛ k'a fɔ cɛkɔrɔba ye mais a tɛ marché bi dɛ ne bɛ min f'u ye vieux père tu i ka misiri kɔnɔ n'i bɔra i ka misiri kɔnɔ k'i bɛna politiki kɛnɛ kan anw tɛ fari kan bi an tɛ fari kan sini wa hali an t'a diya don i la e de ko yan ko wari bɛ ka taa don blindé carton man na mais est ce que bi wari bɛ ka don blindé carton man na wa ni Mali ko tun de kan ka fara ninnu kan hali ni ma se ka fara ninnu kan i kan ka ninnu ye k'u to yen ka to i ka misiri kɔnɔ mais ni k'i bɛ ninnu kɛlɛ yan i bɛ n'an jɔlen sɔrɔ yan an bɛ ko da i ka garankɛ ma min da bagolo kan faya t'a la foyi foyi t'a la parce que an bɛ ala ko an b'an faso de kɔ waati min na faso bɛ ka jɔ i bɛ mɔgɔ dɔw de ye an senkɔrɔla la ko bɛna an senkɔrɔla ɲagasa ka na guerre civile lawuli an bolo ka na population kun kari ɲɔgɔn na a tɛ passé bi a tɛ passé sini ayiwa an ɲɛ bɛ semasi mɔgɔw la k'olu bɛ bɔ ko cɛkɔrɔba ka passeport minɛla la mais cɛkɔrɔba ka passeport minɛli o ye fanga ka droit de ye o ye fanga ka droit de fanga jo b'a la bi fanga jo b'a la sini passeport man ka to a bolo parce que passeport bɛ di i ma kun dɔ de la n'i ye jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye walima n'i taara baara dɔ la faso kɔnɔ passeport diplomatique bɛ d'i ma walasa taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'i t'o baara la a bɛ minɛ i la bi a bɛ minɛ i la sini paga tɛ bɔ a la a minɛna bɛɛ la yan fɛn ma bɔ a la o a minɛna ministres la yan a minɛna députés la yan a minɛna bɛɛ la yan hali Isa Kawuju min ta minɛna yan ni faso y'i bila jɔyɔrɔ dɔ la jɔyɔrɔba dɔ la i y'a faamuya b'a la passeport diplomatique bɛ d'i ma walasa i bɛ se k'i ka voyage n'i ka visa sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na o de ye passeport diplomatique ye waati min na a tun bɛ au conseil islamique ɲɛmɔgɔya la i bɛ ka ninnu de nin passeport d'a ma a t'o la tuguni an y'an ka passeport minɛ kɛlɛ t'a la mankan t'a la foyi foyi t'a la anw de ta y'an ka passeport an y'a minɛ kuma fa n'a ba filɛ ne kɔni bɛ min fɔ n fa ye i ko ka di ne hali bi ne ka nin Facebook compte min filɛ e de photo b'a kɔfɛ mun de b'o kɛ kanu ne ka page min filɛ nin ni n bɛ ka video kɛ n'a ye e ka taa don a kɔnɔ cɛkɔrɔba photo de bɛ yen ni kanu tɛ n b'a ta ka bɔ yen mais i bɛ ka glisser ka taa terrain min kan n ye n kali ala la ala min ka bon ka kali ma i b'a bila nin fanga in tɛ se ka kɛlɛ an tɛ mɔgɔ ko an bɛ tiɲɛ de kɔ an tɛ mɔgɔ ko an b'a faso de kɔ waati min na faso bɛ ka jɔ mun mankan bɛ yen ni Mali ko don aw ye fɛn fɛn fɔ yan nin fanga bɛ ka baara kɛ n'a bɛɛ ye aw ye kɛlɛ kɛ kun fɛn fɛn kama nin fanga bɛ ka baara kɛ n'a bɛɛ ye mun wɛrɛ bɛ yen mun wɛrɛ de bɛ yen ni Mali ko don Mali ko tɛ place ko don olu degera min na ni président nana a ka jɔyɔrɔw d'u ma ni président nana k'u ka mɔgɔw ta ni président nana ka fɛn bɛɛ to olu ta la o de waati banna pewu foyi tɛ sira mɔgɔ la n'i tɛ ɲɛmɔgɔ ye foyi diya tɛ don mɔgɔ la n'i tɛ ɲɛmɔgɔ ye c'est ça faso bɛ jɔ nin cogo de la mais ka
façon kɛ dɔrɔn se bɛ mɔgɔ minnu ye olu kumakan de bɛ ta dɛ se bɛ mɔgɔ minnu ye olu de b'u ka mɔgɔw sɔrɔ place la ça c'est fini c'est terminé voilà ça c'est fini c'est terminé kuma fɔ na ba filɛ laïcité ko tɛ i y'a faamuya la k'a fɔ ko nin fanga in ma baara kɛ o tɛ k'a fɔ ko Mali ko dɔ fana tɛ ko wɛrɛ dɔ b'u kɔnɔ ka ɲɛsin nin fanga in ma mais an jɔlen bɛ yan bilahi ka nin fanga in dɛmɛ an jɔlen bɛ yan faya t'a la baya t'a la i mana fɔ k'i bɛna an ka jamana ɲagami an bolo i bɛna jɔlen sɔrɔ yan merde wayi mais a ka bon hakili ma quoi ni Mali ko dɔ mankan kan ka y'a la bi ni Mali ko dɔ ni place ko tɛ est-ce que an kan ka fɔ ɲɔgɔn kɔ bi wa mais n'i ye mɔgɔw ye kɛlɛ la dɔrɔmɛ ta nɔfɛ dɔ de bɛ fɛ ka dɔrɔmɛ bɛ wɔɔrɔw ta mais a tɛ marché tuguni dɛ foyi tɛ sara u la foyi tɛ ɲɛfɔ u y'a ka mɔgɔ tɛ ta n'a bɛ se ka min kɛ a y'a kɛ mais an seginna sa depuis comment ça s'appelle Alpha ninnu tile aw bɛ yen ATT ninnu tile aw bɛ yen a bɛ mɔgɔw sigi a b'u bonya a bɛ mɔgɔw sigi a b'u bonya fo a laban mɔgɔw nana siran aw ɲɛ parce que aw ni mɔgɔ tɛ to diya la aw ni mɔgɔ tɛ bɛn aw ni mɔgɔw mana daminɛ cogo o cogo a t'a laban o cogo kelen na bɛɛ siranna aw ɲɛ parce que ni ninnu sɔnna i y'a faamuya wala a ka gɛrɛ u la don dɔ la a bɛ ninnu fana bɔ yen o de la mɔgɔ bɛ ka siran aw ɲɛ quoi parce que aw yɛrɛ de y'a fɔ k'a ye bɛɛ bɔ yen M5 ka nin kɛlɛbaden in kɛ mɔgɔ ba comment ça s'appelle mɔgɔ miliyɔn joli e ma se ka mɔgɔ sɔrɔ M5 kɔnɔ k'o kɛ ministre ye i taara mɔgɔ depuis o kɛra ne y'i bila depuis o kɛra ne yɛrɛ de y'i bila aw ye kɛlɛ kɛ k'i ma Mukutari ta aw faw nenina ya ka ko sugu bɛɛ aw ko i y'a faamuya b'a la an ko n'o k'i ma Mukutari ta ja i taara Mukutari ta i ma foyi fɔ anw ye hali ka anw ɲininka est ce que n kan ka Mukutari ta foyi ma sara anw na i taara Mukutari ta o kɛra i bolo donko ni donkoma ye e mana mɔgɔ fɛn fɛn dɔ o bɛ kɛ donko ni donkoma ye an b'an si kɛ o la ka to k'an bila retard la ka to ka taa mɔgɔ lankolon bila fanga kɔnɔ o tɛ se ka ciga ci an bɛ tila k'olu bɔ yen nafolo tiɲɛ ani faso mais a ka bon hakili ma quoi a mana mɔgɔ fɛn fɛn fo k'o ka gɛn ka bɔ yen de ministre gɛntɔla ka bɔ yen o ye kasara de ye jamana ma ka ministre ta ka tila ka ministre bila ka ministre ta ka ministre bila kɔlɔlɔ don jamana ma ni mɔgɔ t'a fɔ an b'a fɔ dɛ tiɲɛ ye ala de bin cogo t'a la tiɲɛ ye ala de n'a nana a bɛ fɔ a ye denmisɛn ninnu to u ka faso jɔ aw sɛgɛnna ten sa a ye taa retraite la den wolokun ye lafiya de samara donkun ye woni ka n'i sɔgɔ aw ye dɔ kɛ faso in kɔnɔ ten sa a y'a to mɔgɔ wɛrɛ bolo u ka taa n'a ye mɔgɔ kelen tile tɛ diɲɛ laban mais an bɛ taa min an bɛ taa yɔrɔ jumɛn et depuis fɛtɛnɛba tile aw de bɛ fanga nɔfɛ n'a ban waati sera mun bɛ yen a ban waati de sera foyi tɛ se k'o bali foyi tɛ se k'a bali a ban waati de sera aw tɛ gɛrɛ fanga foyi la yan tuguni hali an t'a kuma duman fɔ aw kana dan ka bɔ a gɛn ka bɔ yen dɛ hali mais Asimi ninnu bɛ yen o bɛ yen ayiwa a ye passeport minɛ o bɛɛ la a passeport diplomatique bɛ fɛn fɛn bolo a y'a minɛ a fɛn fɛn tɛ ɲɛmɔgɔya la tuguni a y'an ka passeport minɛ o bɛɛ la mais c'est quoi ça ne y'a fɔ yan k'i ka to misiri kɔnɔ hɛrɛ b'o de kɔfɛ i bɔra yan arrogant o tɛ mɔgɔ bonya a donna ta a bɔra ta ni ninnu tun tɛ mɔgɔ bonya o tun b'an ka nafolo suɲɛ ni danbe tun t'u la o tun bɛ faso ci komi a ye jugu sago minnu sigi anw kunna a ye Mukutari ninnu bila u ma faso ci yan a ye IBK ninnu bila ka Bubu Sise ninnu bila u ma faso ci yan ninnu bɛ mɔgɔ bonya u bɛ faso fɛ baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan ni Mali ko de nin kuma caya kun ni Mali ko tɛ wari ko ni place ko don kuma fa na ba filɛ an bɛ kɛlɛ la yan e y'an ye ka fanga kɛlɛ yan anw ye aw dɛmɛ yan mais Asimi ninnu nana u bɛ ka baara kɛ an ma tugu u kɔ wa parce que anw ta ye Mali ko de ni Mali ko de i mago tɛ wari la o bɛɛ bɛ lafiya cogo min na i b'o kɛlɛ de kɛ anw n'aw bɛɛ tun bɛ M5 kɔnɔ yan ka M5 kɛlɛ kɛ ka bɔ a gɛn Asimi ninnu bɔra wo kɔnɔ ka na i y'a faamuya b'a la ka na kɛlɛ tɔ para CV ka tila ka e cɛkɔrɔba fɔlɔ de wele na fɛn min ka di ye o fɔ anw ɲan b'a kɛ i bɛ fɛn min fɛ n'a fɔ anw ɲan b'a kɛ i welela fɛn min ka di ye o tun ye Mukutari taara ja tɛ se ka ciga ci o y'o gɛn ka bɔ yen n t'a dɔn o kɛlɛ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ walima fɛn min bɛ yen je sais pas quoi e mana mɔgɔ fɛn fɛn di mais a ka bɔ hakili mais ça suffit an tɛ kɛlɛ fɛ bi an tɛ mankan fɛ bi an tɛ fɛ jamana in ka ɲagami bi parce que nin kafiri ninnu k'i ka jamana ci population u b'olu de kari ɲɔgɔn na fɔlɔ
nin ka fili ninnu ka i y'a faamuya la k'i ka jamana ta tiɲɛ o b'aw yɛrɛ dama de bila ɲɔgɔn na fɔlɔ an tɛ mankan fɛ bi an tɛ fitinɛ fɛ a y'a to an k'an ka minisima gɛn a y'a to an ka faso in segin a danbe kɔnɔ fɔlɔ n'an ye juguw gɛn waati min na n'an ni juguw tilara ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn fɔraki faso kɔnɔ yen an ni juguw bɛ ɲɔgɔn na i bɛ mɔgɔ dɔ y'an senkɔrɔ dɛ a donna ta bɔra ta ko fanga in bantɔla don ja ɲɛ b'a yɛrɛ ka ko de bantɔla la mɛ a ka bon hakili ma fanga min bɛ ka jamana jɔ ni e nan'i jɔ k'o bantɔla don i ɲɛ b'i yɛrɛ ka ko de bantɔla la kuma fa n'a ba filɛ de ala t'a yɛrɛ sɔsɔ ala tɛ ji tɔnɔnɔ la i ma i ka pasɔrɔ minɛna nin ko in bantɔla don ja yɛrɛ ka ko de bantɔla don i ɲɛ b'i yɛrɛ ka ko de bantɔla la n'i ma sabali i ka ko bɛ ban ka tɛmɛ nin bɛɛ kan franchement hali n'i tɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ i b'a fɔ quoi waati min na diɲɛ bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ mali kun i bɛ jamana kɔnɔ don dɔ de sɔrɔ a foyi tɛ ka kɛ dɛ mɔgɔ ma sa nin kun kama dɛ mɔgɔ ma sa nin kama e ye Mukutari Wani sigi yan Mukutari Wani ye ka victime jugement kɛ yan e de ye Mukutari Wani sigi yan est ce que Mukutari Wani ye ka victime jugement kɛ a ma kɛ dɛ e yɛrɛ ye minisiri min ta o nana ka san kelen kɛ jamana kun na e ka victime ka jugement ma se ka kɛ e bɛ taa min e bɛ taa yɔrɔ jumɛn cɛ hakili bɛ bɛɛ la ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na a ye nin denmisɛn ninnu to yen u k'an faso segin a danbe kɔnɔ a ye nin denmisɛn ninnu to yen u ka mali jɔ a ye ninnu to yen o bɛ ka baara de kɛ tiɲɛ kan mɔgɔ ma ninnu to yen bilahi fɛn bɛɛ yɛlɛ i la ɲi tɛ fɛn min da kɔnɔ fɛn bɛɛ yɛlɛ i la ɲi tɛ fɛn min da kɔnɔ denmisɛnninw sara de o kiiri tɛ ka kɛ mɔgɔ minnu ye denmisɛnninw faga fɔtasi ɲɛmɔgɔ min tun b'a ɲɛmɔgɔya la u bɛ kaso la mɔgɔ minnu tun ye minisiri ye olu bɛ boli la IBK de tun ye président IBK sara o bɛ mun wɛrɛ kɛ u y'u seko kɛ dɛ mɔgɔ min tun ye sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔ ye o bɛ kaso la i y'a faamuya wala mɔgɔ min tun ye premier ministre ye o bɛ boli la hali bi an ye mandat d'a kan a ma se ka na o bɛ Alasani bolo ye min yɛrɛ tun y'a ɲɛmɔgɔba ye o sara o bɛ lahara fanga bɛ mun de kɛ n'u nana u jɔ dɛ M5 denmisɛnninw fatura dɛ o kiiri ma kɛ dɛ Sogɛli ko kɔnɔna nana victime ka kiiri bɛ kɛ o bɛ mun de kɛ sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔba bɛ kaso la o preuve bɛ bɛɛ bolo o kelen de ma se ka boli o y'o minɛ k'o don kaso la IBK sarabu bɛ boli la an bɛ mun wɛrɛ kɛ a y'an to an ka an ka faso jɔ sa s'il te plaît an tɛ fɛ ka fɛn fɔ cɛkɔrɔba ma an tɛ fɛ ka mɔgɔ si dɔgɔya mais n'aw nana aw jɔ an ni faso jɔ cɛ an bɛ ala ta fɔ dɛ tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala aw bɛ sira min kan n bɛ kali ala la faso ko tɛ ni faso ko tun don anw kɛra nin fanga in fɛ cogo min na aw tun bɛ kɛ nin fanga in fɛ parce que an bɛɛ de bɔgɛn ka bɔ yen mais pourquoi an bɛ nin fanga in kɔ aw t'a kɔ parce que aw ka nan de bɔnna aw ma dege nin na mɔgɔ minnu tɛ baara kɛ u sigilen don so kɔnɔ san kalo 12 faut que tɛgɛ de ka di e ma waati bɛɛ kɛlɛ kun bɛɛ filɛ kunu tɛgɛ de tun bɛ ɲɛsin u ma bi tɛgɛ tɛ ka ɲɛsin faso nafolo tɛ di mɔgɔ si ma a tɛ di mɔgɔ si ma ni min bɛ taa baara kɛ i bɛ taa baara kɛ wa ni fanga in kɛlɛ cogo t'a la ni ku bɛ ninnu kɛlɛ i b'an jɔlen sɔrɔ yan mali ko tɛ bi mali ko tɛ sini place ko don wa mɔgɔ minnu bɛ k'i pousser k'i ka bɔ ka nin fanga in kɛlɛ olu ka misɛn mɔgɔ minnu bɛ k'i pousser semasi kolonden olu minnu b'i kɔfɛ nin fanga a preuve b'an bolo yan dɛ preuve b'an bolo yan Dunga ye anw wele yan Dunga kunkolo misɛnnin Dunga kunkolo misɛnnin ka porte parole min b'i kɛrɛfɛ su ni tile o min bɛ k'i pousser k'i bila fili la o ye anw wele yan ko politiciens sera olu ma i y'a faamuya b'a la k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko o politicien jugu sago mun y'an faso ci k'an ka an faso danbe bɔ a la k'olu sera semasi mɔgɔw ma k'o sera Imam Diko yɛrɛ ma k'aw ka fara ɲɔgɔn kan ko ka Asimi kɛlɛ Dunga y'an wele yan avocat b'an bolo yan an tɛ fɛ k'an ta don a bɛɛ de la Dunga y'an wele yan ko politiciens sera Imam Diko ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka Asimi kɛlɛ ko an ka fara olu kan ko an tɛ bi an tɛ sini an tɛ fara u kan bi ka Asimi kɛlɛ an tɛ fara u kan sini ka Asimi kɛlɛ a preuve bɛ yen ni Dunga bɔra don o don ko tiɲɛ tɛ an b'a fɔ k'ale joué yan Dunga min bɛ primature la n'a bɛ ka sara ta Dunga min bɛ primature la n'a bɛ ka faso nafolo dun o Dunga ni politiciens de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ko ka Asimi ninnu gɛn ka bɔ yen ko an ka fara olu kan ko an tɛ fara u kan bi an tɛ fara u kan sini ka Asimi kɛlɛ n'i ye mɔgɔ dɔw ye a dira b'u bolo i y'a faamuya b'a la ka nɔ ta dira b'u bolo k'u ka hakilina fɔ ninnu ta tɛ hakilina ni nɔko ye dɛ ninnu ta to o ye dɛ ninnu bɛ jɔyɔrɔ ni wari de nɔfɛ n bɛ n kali ala la ninnu ta y'o de an bɛ ka kɛlɛ kɛ cogo min na ninnu ta to o ye dɛ ninnu ka nan de bɔnna ninnu mago bɛ place de la ninnu mago bɛ wari de la u degera min na Asimi tɛ k'o kɛ o kɛlɛ de bɛ sen na ni Mali ko tun don an bɛɛ tun bɛ tugu Asimi kɔ parce que a bɛ ka baara kɛ bi ka fisa ni kunu ye
mais pour qu'on lui pampana pour qu'on lui pampana dunga ya ngole avocat libe ko 91 mo sera oluma politicien halakile nu ko sera oluma ko olu sona ku tega di politicien ma ku ka Assimi Boy dunga ya fode dunga de be ka chorwa impulser ka bla rel chamana dunga kelen de be ka chorwa pousser ka bla filela dunga ya fa vol a video a vocali bambulo ya ben kale ala minka bunga kale ma vocali be kanga fara politicien mune munguchi M5 la politicien mune anga nafolo suya politicien mune anga surasu kumane ya herama kamalichi ule wula ka se imam du koma ko tega di nyoma dunga koko imam sona ko imam sona dunga de afo ko imam sona ko ani politicien ko tega di nyoma ko imam sona utama ko angana fara uluka ko ka Assimi kele otuma yan baw ka monimina de chia anyam baw souffle dia ibe ni foto yo ta famia ah non imam e karamo de abe mal dunga de afo yande ko politicien de sera imam ko ka fara nyonka ko imam sona ya famia bala ko ka Assimi kele politicien sera imam ya famia bala ko Assimi tisse ko français tumbe deme mindi ama ko Assimi o deme tike ko Assimi bana o deme la ko kongo be na malendo mine ko gele be na malendo mine ko anga fara ɲɔgɔn kan ko ka Assimi kɛlɛ an welela o de la an ko an tɛ bɛn an tɛ sini maliko bɛ min tiɲɛ bɛ min n bɛ ka kuma min fɔ ni tiɲɛ tɛ ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma dunga y'a fɔ aw ɲɛ yan dunga kelen kelen min bɛ primature la n'a bɛ ka sara ta ye mɛ ko a ka bon hakili ma olu bolo k'olu ye M5 kɛlɛ kɛ dɔrɔn Mali ye olu de ta ye olu ye M5 kɛlɛ kɛ dɔrɔn fɛn bɛɛ ka di olu ma mais ça marche pas a tɛ marcher bi a tɛ marcher sini ni min toto ni fanga ko ibe manu mais merde way akabu hakili makwa ni na ren sika ni chukoroba njate mine manen be ibunya ikanga bo daba de fe mais be kata sira mi fe be bo dade ni fe mo jol tumbe ka video kan ke edeme o mo ni be mibi parce que o nyaba la be kata sira min ka maliko te o bore ko o tugala maliko ko mo jol tumbe video ke e togola mɔgɔ joli tun bɛ video kɛ kama yan mɔgɔ joli tun bɛ e dɛmɛ yan olu bɛɛ bɛ min bi a bɛɛ taara wa n'i ma nin sɔrɔsi ninnu to yen mɔgɔ tɔ ninnu minnu bɛ olu bɛ taa i ma ye bɔra k'a fɔ ko mɔgɔ ka nɔ ta n'o pasera a ma pase dɛ o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ bɛ nin fanga in fɛ jama bɛ nin fanga ko ka tɛmɛ kan sanga bɛ nin fanga la ka tɛmɛ kan dawula bɛ nin fanga la ka tɛmɛ kan nin fanga bɛ Mali de fɛ n'i ma ninnu to yen fɛn bɛ yelela ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ faya t'a la bi fo k'an ka bila place de la ne de ko n fa dɔ ye an b'a fɛ hali bi mɛ n'a filira a bɛ fɔ n'a tɛ sira ɲuman kan an b'a fɔ a y'a ka passeport minɛ bi il n'a pas droit passeport man ka to a bolo a y'a minɛ a la ni min ma compta boulevard bɛ yen an bɛ kisɛ don nun fɛ ani politicien de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma a politicien ninnu photo filɛ nin ye a n'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo depuis kunun an y'a kuma fɔ yan ko dunga y'an wele ko imam sɔnna ni politicien k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i bɛ nin fɔ dɛ imam bɛ bɛɛ bisimila bɛɛ bɛ taa imam ka so can bɛ ko ninnu bɛɛ kalama sa u bɛ fɛ ka imam kɛ kɛlɛkɛbere de ko jama b'a kɔ jama t'a kɔ bi jama bɛ ala de kɔ jama bɛ Assimi de kɔ a filɛ ani politicien jɔlen filɛ u filɛ n'a fɔra ko serifo kɔnɔ nin de bɛ nin kan a filɛ u bɛɛ filɛ nin Kadiatu Fofana a bɛɛ filɛ ani olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi faso in tɛ ɲagami bi a tɛ ɲagami sini to i ka misiri kɔnɔ i ka hɛrɛ b'o de la n'i bɔra o kɛnɛ kan faya t'a la baya t'a la foyi foyi t'a la an b'i bila pilasi la soke pour éduquer mɔgɔ kelen tile bɛ se ka diɲɛ laban mɔgɔ kelen tile tɛ se ka diɲɛ laban cɛkɔrɔba i yɛrɛ ko k'i ye ATT sigi i ye ATT bɔ yen ka buwa sigi ka buwa bɔ yen Assimi tɛ bɔ yen dɛ Assimi tɛ bɔ yen bi Assimi tɛ bɔ yen sini i bɛ Assimi ye k'a to yen wa Assimi mɛ n'i ma ninnu to bi la an bɛɛ bɛ la an bɛ direct sigi kan k'i frappé parce que i bɛ ka taa cogo min na an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini wa faso ko tɛ i bɛ na ni kuranɛ bɛ n tɛgɛ d'a kan ni faso ko tun don Ivoiriyɛnw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Assimi kun Sénégalais bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a kun diɲɛ bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a kun k'a bɛ ka Afrique segin a danbe kɔnɔ mun de la i tɛ tugu a kɔ e de ko yan ko wari donna blindé carton na bi wari bɛ ka don blindé carton ma na wa e de ko a ma ko joli bɛ ka bɔ Moti bi joli bɛ ka bɔ Moti wa bi joli tɛ ka bɔ dɛ e de ko faso nafolo bɛ ka buruja mais est ce que bi faso nafolo bɛ ka buruja ni Mali ko don an bɛ ka tugu a ko cogo min na a ye tugu a ko cogo la
an bɛɛ de ye buwa boyi mais pour que aw b'aw damana an bɛɛ ye Asimi ninnu kɔ aw tun degera min na Asimi o de tigɛ aw tun degera min na Asimi o de tigɛ kɛlɛ kɛ kun bɛɛ filɛ nin ye aw tɛ se Asimi na dɛ Asimi ma d'a fa ma kuma ma se aw ma Asimi fa sara Mali de kɔnɔ ye Bamakɔ Asimi fa sara Bamakɔ de i y'a faamuya b'a la dɔgɔtɔrɔso kolon ninnu kɔnɔ ye Asimi fa a bɛ sa waati min na a bɛ bɔgɔso de kɔnɔ Asimi ma faso nafolo ta ka d'a fa ma a b'a ta ka di aw de ma n'o de bɛ aw kunna hali a ka bila Asimi tɛ se ka bagabaga hali min tɛ aw ye u tɛ se Asimi na Asimi ma d'a wolofa ma a b'a di aw de ma Asimi fa ma fatu an bɛɛ ɲɛna Mali la ye o ɲɔgɔn delila ka kɛ Mali kɔnɔ Asimi wolofa o fatura Bamakɔ ye bɛɛ ɲɛna a ma taa n'a yɔrɔ si faso nafolo mais a bɛ nin bila o bilahi a b'a bila an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili yali n ye n ka temps bɛɛ perdre nin ko yɛrɛ la n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen a bɛ hakɛ to ani politicien de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ kuma fa n'a ba filɛ Dunga ye anw wele yan ko imamu ni politicien bɛnna fɔ la ko ka Asimi kɛlɛ Dunga de y'a fɔ dɛ avocat bɛ yen ko an ka fara olu kan a ye parti caman yɛrɛ tɔgɔ fɔ hali bɛɛ ninnu a y'olu bɛɛ tɔgɔ fɔ n tɛna don o détail ninnu na a y'a fɔ Dunga y'a fɔ k'u sera bɛɛ ninnu ma ko bɛɛ ninnu sɔnna i y'a faamuya b'a la k'u sera mɔgɔ caman ma ko politicien laban sera Imam Diko ma ko Imam Diko sɔnna i y'a faamuya b'a la ko ka Asimi ninnu kɛlɛ ko an kana fara olu kan ko parce que ko kɛlɛ bɛna to olu ta la k'olu ni politicien bɛɛ bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko Asimi tɛ se olu la k'olu bɛna Asimi gɛn ka bɔ fanga la Dunga y'a fɔ yan o Dunga kelen de bɛ primature la n'a bɛ ka faso nafolo ta hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min Ala bɛ barika don aw la nin fanga tɛ se ka kɛlɛ a bɛ ka maliyɛndenw sago kɛ ji bɛ ka sɔrɔ lakana bɛ ka sɔrɔ Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ Faransi bɛ ka gɛn ministre bɛ ka gɛn e bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo kun wa merde wa hali n'i tɛ fɛ ka dɔ f'u ma i bɛ dɔ f'u ma n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an ye élection min kɛ alihamudulila rabbil alamin bi an donna 4e république kɔnɔ bi an ye élection min kɛ référendum élection min kɛ i y'a faamuya b'a la a passera k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili sigi komi ɲɔgɔn min yira n'a mɔden depuis vote kɛra don min na ne de y'a fɔ n k'a passera wa jaabi bɔra ka bin i y'a faamuya b'a la oui o de passera an bɛ 4e république kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka barika don Mali kura la an bɛ sira min kan Ala ka to an ta la Ala ka Mali kɛ an sago ye vote jaabi bɔra ka bin oui de passera oui de gagnera i y'a faamuya b'a la an yɛrɛ ka dugu Bagunu Ɲamɛ Dɔgɔfili an ka capitale de tɔgɔ ye ko Dɔgɔfili Bagunu bɛɛ ye oui ta mɔgɔ 9,000 i y'a faamuya b'a la o de ye oui ta mɔgɔ 200 o de ye non ta a bɛ komi n'i taara Nɔsi ani So ka t'u bila soboli kɛnɛ la k'u ka ɲɔgɔn dan oui ni non kɛra ten de non barika banna fo k'a fɔ ka barika banna tellement que non ma ka go hali wulumusonin bo bi wa k'a fɔ aw ye an ye vote min kɛ Ala y'a kɛ an sago ye an ye vote min kɛ Ala y'a to an ta la 4e république an b'o de kɔnɔ wa Asimi bɛna démissionner bientôt ka na présidenya ɲini tuguni an bɛ Asimi ta ka bila ye Ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ malidenw bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la segukaw ka dugawu minɛna n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala mɔgɔ si tɛ se Ala la ni Asimi tun bɛ nkalon kan sisan tun t'a sɔrɔ yen oui passera oui gagnera an bɛ 4e république kɔnɔ bi jaabi bɔra ka bin élection kɛra dugu fɛn fɛn na a kɛra jamana fɛn fɛn na oui de ye sanga sɔrɔ ye oui de ye fanga sɔrɔ ye oui de ye non mais ko oui taara de quoi Côte d'Ivoire ninnu filɛ mɔgɔ 100,000 mɔgɔ 100,000 o de ye oui ta mɔgɔ min ye non ta Côte d'Ivoire a tɛ tɛmɛ hali mɔgɔ 100 kan mɔgɔ 100,000 na mɔgɔ min ye non ta a tɛ tɛmɛ hali mɔgɔ 100 kan mais mɔgɔ 100,000 a bɛɛ oui ta Ala ka barika don tiɲɛ la ni tiɲɛ tun tɛ bɛɛ bɛ taa oui ta ni nin président tun tɛ ka baara kɛ bɛɛ bɛ taa oui ta aw nana aw dulon silamɛya la ko laïcité mɔgɔ ye laïcité bɔ visé yan Ala yɛrɛ de ye laïcité bila diɲɛ kɔnɔ ne y'a fɔ yan e Diko kelen yɛrɛ de y'a fɔ ko Ala de ye laïcité bila kɔnɔ depuis ne m'e ka kumakan mɛn ne y'a fɔ yan n ko n'a tun ka di Ala a bɛ bɛɛ kɛ silamɛ ye n'a tun ka di Ala a bɛ bɛɛ kɛ kafiri ye n'a tun ka di Ala a tɛ jahanama ni arijinɛ da a diyara Ala yɛrɛ de ye Diko y'o kuma yɛrɛ fɔ depuis san jumɛn laïcité laïcité yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ n ko Mali bɛɛ ye silamɛ de ye ni président bɛ sigi a b'i tɛgɛ da kuranɛ de kan Mali président bɛ silamɛ Asimi bɛ mɔgɔ caman yɛrɛ ni hɔrɔnya cɛ a caman bɛ ni Asimi tun ye kafiri ye là d'accord walima ni Asimi tɛgɛ tun bɛ Faransi bolo là d'accord mais mɔgɔ min ye Faransi gɛn i y'a faamuya b'a la a bɛ sali a y'a bɔnmɔsi bila a b'a tɛgɛ minɛ mɔgɔ bɛna laïcité ko f'o ye yan laïcité tɛ se ka bɔ Mali la bɛɛ k'i ta kɛ kuma fɔ a n'a ba filɛ voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na
CDM o ye sɔrɔdasiw ka jɛkulu dɔ jɛkulu dɔ don n'a sigira sɔrɔdasiw tɔgɔ la CDM olu de farala ɲɔgɔn kan ka communiqué kɛ ko Amadu Dunga Mayiga ko k'a gɛn ka bɔ primature la ko n'u m'a gɛn ka bɔ primature la a ko i y'a faamuya la jɛkulu min tɔgɔ de ko CDM k'olu yɛrɛ bɛ taa Amadu Dunga minɛ a tɛgɛ ma ka taa sama bose ma k'a fili ka bɔ kɛnɛ ma Amadu Dunga k'a tɛ primature la a tɛ baara kɛ a bɛ alimami nɔfɛ su ni tile paga a bɛ tila ka primature fana sara ta CDM mɔgɔ ko k'u ma jɛn n'a ye dɛ ko ka Dunga bila ka bɔ baara la i y'a faamuya la o k'a bɔ yen n'u ma bɔ yen k'o bɛ plainte don o y'a faamuya bala mɔgɔ minnu y'a lase a bɛ mɔgɔ minnu bolo baara la ko n'u ma Dunga gɛn ka bɔ primature la k'olu bɛ plainte don a kama CDM mɔgɔw ye communiqué kɛ k'o tɛ fɛ ka Dunga primature la tuguni an b'a fɔ ko alihamudulila rabbil alamin n'an bɛ taa an bɛ se n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ dɛ e bɛ primature la bɛɛ n'a ta e tɛ nin fanga in fɛ e ni politiciens de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a tɛ ala bɛna aw jɛ a bɛɛ la o bilahi ala bɛna aw jɛ a bɛɛ la aw bɛ bɔ dadenni fɛ ala ka mɔgɔ bonya k'a bɛ tila ka dɔgɔya o bɛ passe cogo jumɛn ala ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ si tɛ se k'a dɔgɔya wa bɛɛ ni tile don Asimi fɔra dɔ kɔ dɔ bɛ fɔ Asimi kɔ Asimi fɔra dɔ kɔ dɔ bɛ fɔ Asimi kɔ mais Asimi tile bɛ bi k'aw t'a fɛ e bɛ tila ka taa primature wari ta su ni tile a bɛ karamɔgɔ nɔfɛ baara yɛrɛ tɛ kɛ i ma démissionné ka bɔ yen ko e bɛna président kɛlɛ mɔgɔ minnu bɛ kɛ e balo mɔgɔ minnu ka wari bɛ e kɔnɔ e bɛ mɔgɔ minnu bolo baara la ko e bɛ tila ka bila olu compte la cɛkɔrɔba c'est à dire que cɛkɔrɔba ka bɔli fɛn fɛn bɛ kɛ Dunga ninnu de b'a kɔfɛ ani semasi ka cɛkɔrɔba bila fili kɔnɔ wa CDM mɔgɔw u ye i y'a faamuya la communiqué kɛ k'o tɛ fɛ ka Dunga ye primature la bi o tɛ fɛ ka Dunga ye primature la sini k'a ka yen bila n'a ma yen bila u bɛ plainte don a kama mɔgɔ fɛn fɛn tɛ faso fɛ k'a bɛɛ gɛn ka bɔ place la mɔgɔ fɛn fɛn fasoden jugu ye k'a bɛɛ gɛn ka bɔ place la kuma fa na ba filɛ an bɛ CDM mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn nin jɛkulu in bilahi u mana communiqué kɛ cɛ o cɛ ka bilahi i bɛ bɔ place la nin jɛkulu in mana plainte don mɔgɔ fɛn fɛn kama bilahi i bɛ taa kaso la Amadu Dunga a komi i tun bɛ primature saranin ta k'e bɛ tila k'olu kɛlɛ ayiwa nin y'i gɛnnen fana ye ka bɔ primature la ninnu ka communiqué tɛ kɛ gansan tɛ ni ninnu ye u ɲɛsin fɛn fɛn ma u bɛ taa n'a ye de hali kulu ni ninnu y'u ɲɛsin ma u b'a ci CDM mɔgɔw nka cɛ olu tɛ bilen contre la ko b'i to yen dɛ CDM mɔgɔw ko k'a ka taa ka bɔ yen an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle Ousmane Traoré du OMT olu fana bɔra ka plainte don kunu communiqué la ko jɛkulu lagasa de bɛ yen nɔ politicien zo ninnu politicien voleur mɔgɔ minnu y'an faw n'an baw faga mɔgɔ kelen ka mɔgɔ 100 nin yɔrɔ ta ka kari u kɔnɔ o de bɛ wuli ka jɔ la bi ko an ka vote min kɛra o don k'a ma k'a kɛ cogo la k'a kɛra nkalon kan ko vote ma se ka kɛ Kidali o bɛ mana kan fɔ ni patapata kan fɔ ni juguya denya la Ousmane Traoré du OMT M5 jeunesse o taara plainte don ni mɔgɔ lagasa ninnu kama mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka faso la gosi bi ka nkalon ta ka da faso la i ka intérêt nɔfɛ Ousmane Traoré du OMT M5 jeunesse ɲɛmɔgɔ a taara plainte don ni mɔgɔ sugu ninnu kama mɔgɔ ma bilala a yɛrɛ de wulila a yɛrɛ ma parce que a ka droit don a ka hakɛ don mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka bi faso ka droit bɛ bɛɛ bolo ka plainte don o kama Ousmane Traoré ninnu ye plainte don ni lagasa ninnu kama u bɛ ka kuma min fɔ k'a nana dalu ye devant le juge n'u ma nana dalu ye u bɛ t'u bo kɛ palan kɔnɔ kuma fɔ na ba filɛ o bɛ ka kuma caman fɔ bi élection min jaabi ma bɔ o bɛ k'a fɔ k'o kɛra nkalon kan élection kɛra dugu dɔ la u bɛ k'u jɔ k'a ma kɛ ye a plainte don n'u kama de o bɛ taa jaabi sanko o bɛ taa ni jaabi ye tribunal la n'u ma taa ni jaabi ye fɛn bɛ yɛlɛ o la ɲɛ tɛ fɛn min t'a kɔnɔ Mali jɔra ka ban pewu jeunesse bɛɛ jɔlen da sen ka courage bɛ bɛɛ la bɛɛ bɛ k'i seko kɛ wa hali bi an ka continuer ka taa faso kumasolodenw k'u frapper quoi aw ni cɛ Ousmane Traoré an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Irisi jamana olu y'u ka sɔrɔdasiw minnu bila k'u ka taa Mali dɛmɛ Sadio Kamara y'u fo kunu k'u waleɲuman dɔn i y'a faamuya b'a la ka tila ka médaille ta ka d'u ma Irisi ka fɛn fɛn taara Mali dɛmɛ Sadio Kamara ko bɛɛ y'u ka baara k'a kɛ cogo la u y'u jɔyɔrɔ fa u taara kun min kama u bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan Sadio Kamara ye médaille ta Irisi fɛn fɛn taara anw dɛmɛ ka taa faso segin a danbe kɔnɔ ka maliyɛnw dɛmɛ k'an kisi jolibɔ ma Sadio Kamara ko k'u ye baara kɛ k'a ka bon hakili ma k'u ka coopération Irisi ka coopération ko di baarani don ko baara bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛ de kan wa ko c'est à dire que médaille dira mɔgɔ minnu yɛrɛ ma k'olu bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ hali malidenw kan tuma dɔw la i y'a faamuya b'a la n'anw sɛgɛnnen don i bɛ Irisi i b'o sɔrɔdasiw ninnu sɔrɔ kungo kɔnɔ
tuma dɔ la n'anw sɛgɛnnen don i y'a faamuya la o irisi de sigilen bɛ aradar ni kameraw kɔnɔ bɛ ka mali surveiller o tɛ sɛgɛn o tɛ ɲina u ta kun ye min ye ko fɔ ko ka mali segin a danbe kɔnɔ Sadio Kamara k'u ye baara kɛ k'a ka bon hakili ma a y'u bɛɛ remercier ka tila ka médaille ta ka d'u bɛɛ ma k'u ni cɛ u ni baraji i y'a faamuya bala u jɔyɔrɔ dɔnna i y'a faamuya bala o ye min kɛ mali ye bilahi k'a ka bon hakili ma n'i ye ɲuman kɛ ɲuman sara ye ɲuman de n'i ye juguman fana kɛ juguman sara ye juguman ye dɛ médaille bɛ ka di irisi ma waati min na mali kɔnɔ minisima bɛ ka gɛn o waati kelen na tiɲɛ filɛ de tiɲɛ kɔ o ye hɛrɛ ye nkalon kɔ o ye malo ye waati min na médaille bɛ ka di irisiw ma an ka jamana kɔnɔ o waati kelen bɛɛ ninnu bɛna bɔ irisi ka base comment ça s'appelle minisima ka base bɛ yɔrɔ dɔ ka taa gogoro k'a bɛɛ la nkalon kɔ filɛ de nkalon kɔ ye nin de n'a ka di min ye kɛ ala fɛ n'a man di kana kɛ ala fɛ ala mago tɛ mɔgɔ si la i mana fɛn fɛn kɛ i y'a k'i yɛrɛ de ala ka barika don tiɲɛ la Zeska Mete n ka foli bɛ k'i waleɲuman dɔn ne yɛrɛ bamuso n'o ye Zanette Kone k'i fo depuis Ameriki Dante foli min na Hamed Toure k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya ala ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma faso in ala ka jɔli ala ka fanga don an bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ minnu tɛ faso in fɛ ala kana barika don u fɛ ko foyi de la ni Asimi tun man ye anw t'a tɔgɔ fɔ yan a ye baara kɛ mɔgɔ ma kɛ mali kɔnɔ ni e ko k'i b'o tigi kɛlɛ i bɛ t'i kun ci kogo kun wa ne ko k'i b'o tigi kɛlɛ i bɛ t'i kun ci kogo kun wa ala ka barika don Asimi na faso nafolo tɛ ka suɲɛ an ye blindé dontɔla ye mali kɔnɔ avion an y'a dontɔla ye an ye marifaw dontɔla ye a ma deli ka kɛ masakɛ si tile la ni Asimi tɛ ni k'i b'a kɛlɛ bi ni malo tɛ i tɛ foyi sɔrɔ a ye baara fɛn fɛn kɛ ɲadimi don forage 10 ani kɔ ka jaka sira kɔ k'a don ji la k'a di fantanw ma e b'o kɛlɛ ka taa min i m'a ye oui passera n'a tun ma fɛn kɛ mɔgɔ tɛ fɛn k'a ye n'a tun ma fɛn kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ tɛ fɛn k'a ye kuma fa n'a ba filɛ forage 10 ni kɔ san 2 in kɔnɔ a y'o de di fantanw ma avion min san ala kelen de b'a da dɔn e b'o kɛlɛ ka taa min a ye fɛn fɛn fɔ M5 ko kɛlɛ la Asimi bɛ ka baara kɛ n'a bɛɛ ye aw de bɛ n'aw jɔ an da la tuguni i b'u ka bɔli bɛɛ kɛ i tɛ kan jɔlen yɛrɛ sɔrɔ da la quoi Asimi bɛ ka kɛlɛ mun de la pas paga u bɛ t'u jɔ dɔrɔn ka kuma jugu fɔ ka taa n'u sen 2 ye parce que hɛni de bɛ yen u tɛ se ka b'u da la bi ko Mali tɛ ka jɔ o tɛ se ka b'u da la bi ko baara tɛ ka kɛ i b'u ɲininka ko est ce que baara bɛ ka kɛ wa o tɛ se k'a fɔ mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ aw kana sigi aw yɛrɛ ma ni ala y'i bonya bilahi n'i ma sabali a kan i bɛ bɔ fenêtre fɛ di n'importe quoi ko an ka sanu falen sira la waati min n'an bɛ ka minisima gɛn i bɛ fasoden jugu dɔw de y'an sen kɔrɔ k'u bɛ fitinɛ kolokolo jamana kɔnɔ waati min na mali bɛ ka segin ka taa an bɛ kɔnɔ i bɛ fasoden jugu dɔw de ye panpan na waati min na an ni kɛnɛma jugu bɛ ɲɔgɔn na i bɛ sokɔnɔ jugu dɔw de ye panpan na mais ala tɛ aw sago kɛ fo n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka kuma min fɔ ni tiɲɛ tɛ an bɛ ko ko la barika b'o ko la an farala mɔgɔ fɛn fɛn ka tɛmɛna an farala aw kan yan ka buwa gɛn buwa ma pase yan bɛɛ an bɛ Asimi ko Asimi ɲɔgɔn tɛ mali kɔnɔ anw y'o den de n'an farali kan hali n'i ye bo de mɔgɔ bɛ k'i fɛ n'anw kɛra mɔgɔ fɛ hali n'i ye samiya bo de mɔgɔ bɛ tugu i kɔ a kuma tɛ kɔrɔbɔ dɛ a y'a sɛbɛn aw ka bila ye hali min tɛ Asimi n'a nana bi n'anw tugura k'a bɛ pase an ma tugu mɔgɔ kɔ n'a tigi malo la an ma tugu mɔgɔ kɔ n'a tigi ma jama sɔrɔ an kɛra mɔgɔ fɛn fɛn fɛ bilahi a tigi donna da la di n'importe quoi masa kelen tile tɛ diɲɛ laban aw dati de banna aw ka ko ban waati de sera a ye ala minɛ o kan ka sabali o kan kuma fa n'a ba filɛ n'aw ko k'a b'a forcer de place ka di aw ma wari ka di aw ma a tɛ marcher dɛ hakɛto bɛ kuma kɔnɔ